Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni. Ibar ebga dengo nyane nete eredu desolo ga desolo muso bebga de man sigi nyawo bebulo ni mata docteur solo ka tanye la ja docteur ma fo ni nyina ko ne ka ni e no fe ni e ka ta nyogon fe an fla be ga la je nyogon fe e ma ba che ka ti yere le e be ta yere la de Jangan cini pun aku ni. Ni dulu ni dalam. Cuba ni tang. Buat kita musuh mangga sila lagi. Ale tak segi ni kawan. No, kalau bayar lagi segi ni sah. Sekarang dah terus wale. Itu jangan salah kan. Muah tantang. Wala tadi. Esi. Saya nak beli wali. Esi. Bara soro ni, firman segi cuma beli ni. Ah, kurus lah aku. Wala. Ma. Kaje mi. Kafo ide iga do ni akumari biya. Do wari bigo wali. Do ni bariga. Esa maka do sako do bengo. O tere ando kumala ne. Aka del soro bale amu kumari la. E ga bana ko kuma de. E te che ya minare amo kumari la. E te mo ya ka boni kumai. Le nu de la ka fini na ha. Furu sanjoli. Wale de trawale ke din fulo boata do. Kulubali imana follow. Kulubali. Jalo. Ma. Eh, don't get that sama. Asama sao. Anga da kana ko basire. No boy. Yala fura fura. Anga tatugu de. Anga soli. Anga tatugu. Korpashino ne fa. Ma. Ko ka anga datu. Kulubali ga dawo nga da. Na fla chedari. Ande restaurant so ne ra ko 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 ando. Bone fa ni flene ne ko ko fradi. Ni flene ne limna boy. Ni flene ne furdi mi. Boni flene ni ngoni. Mani fini be fera deni soro ngache ni din soro fradi. Ay frasa. Wa msoni masate. Ido amsoni ma. Ido ama ya franya fo. Ido ya franya fo. Ne fa de ko ni ngoni fi ni fra ni ta. Ti go kele fi kuri. I know Billy Bandu de. Ego ni ejuma. Ni ti go kele fi kuri. Ne ba yore yere nyabale baro musoro be no ga dongo ga gele musoro be so kono jolu bulo musoro be so ko tin ko sma bo mena ni fra ta kama doro ko film ni bani ni pe hamina ko e fe abin do kwa Allah ma yen me ko ni dengo e boy ko ni banate la sa e be dengo la bi banate la fura tigi e ga ni de fura ke ba ta wace ta ne kan fra ni che ba ta muso ba ta demsen ba ta de ma ta mo ba ta muso ba ta che ba ta billahi fete boala bere be ni fra ta bo fete boala ko fete la we ma wala fete la abe be na ga ere mangene so abe che ga fra do ne muso ne bin daro abe che ga be no ne ya ni che na ne kli bala ko jugu ya ki tala wan atoma go ko chemi toma ke me so ne do wala ma billahi ni do mali pebe do wala abe fra be la re no fra de ba bo ka kineni ay billahi e de do aya fi wala ni mi kuma be ati ga fra ga ne ne ko bilon ne kun fale no fo ya no bona ne bona la mateme erkelinga folo yore nyaba la be ya no ma kana to na tagi to le kana to ni yere manga teme keme fla ngonga kana to ni ga tagi to wala mane be la muso fasani min to be sa min to sa suna bo ka kine den se ta bo farla suna patra ga che ga fra ka na mi do ko ju ani to me ga fra fere na yere li amen don we amen don te ko ko fle ne ko ko awo to ya mo ko be den we yere la wala ma ni sa billahi ni sa o shite ha ni to be da man fa ko ne ba ni woni keme fle me ma di ma keme na kwa ina ta to mon fi ne ya ba iba ta so ma wula fe shu fe ni bi de bi doni fi kan woro bo ni o ke sa no klegele fla kle sabare ba resultat ya ma billahi mani bo me da bi fi ne ni wori fle ni be ga de mala ga nyon chama bla non d'accord do ne ba iga ni ne fa me be ko ko fra do ay ka ni ma bo ni be ga fra be don we wallahi ami do yara de nterge ni mo na be no 0092 20 problème fo eta la Allah an ga tu ko la den kursi ese ni manyebo mafi boami ay ko muso de ba mi e ma ma ne muso ko muso de ba mi ko ver widi nya fini na ga ver widi ta ga ni mi jona ba ko ni ne ko eta na ko ma ni mi men ige kema ga mo wa demo gela demene flambe bulu
Anga don farang. Ha. Boa dia fone gan sane. Ante la ko dugila. Ni tente furan kuntan fere. Imana ko ko to amoke. Ami na touré ni fuatu o ya barga be bane. O ke ka den turi. Nem tu dro den tule. Isimile. Gwanti se kan be. Inya ku ya mi, inya tu. Aka kuna wala. Inya tu ya mi men. Den kadi nini ami. Wa kam sura ton ta. Ai jo aka ni mi men. An be fa ka den soro. An fla den woni na soro bo ko ine walle. Fla den wa. Iterge di. Ni wasle fe na bo kaburu sena ni. No ma. Yoro abuga usa. Ako ni kan yeto ko. Walle ai ya da senga fura. No. Ko ni kalo woro ni degele be nyona di. Sango ni angele fe. Kulwale gum. Ni ma get. Donc kulwale muso de to esa. Hein? Kulwale muso de to esa. Oh be den wole go tonde. San kalo woro tonde. Hein? Lita. Ay kata mi yoro chi isiga. Kasite ne billahi. Iga patron mana fo isiga sa. Kulwale parla. Wallahi isigi. Isigi. Ala go chen kulibali yere hina bi ni. E de kolo wolo chi la ku. Ne te kulwale chi sa. E kulwale hina me tu. Mune be. Yela ma ke sa ni te yela la sa. Iti am. Ma ba tam. Ai ta sari ta ka bulga ta vere. Sigidala bebe da ga go chega franda ti bale. Bo bo sigidala. Kulubali. Ebe chendo. Wado na ma gudu be ka to ka na franda ti bale. Ko dia ta ko ko bole wani. Ai ma dengo wallahi de ga dengo la tigele. Wallahi ni ga dengo la tigele. Wallahi. Abuga usa. Uzo bora ko ndi. Abuga kono ko. Kono ga. Ai abur kew. Kulubali. Ibin do amena. Ibin ala ta. Ya fina. Ami to ka sida bo ka fense. Demjano mo ka ma ni ga Ma, aku waside. Kulubali. Tenga fura dati banu wallahi. Ika fo dono ni a. Ibrani fo ibi parani. Ha. Ala, Mi hera de. here. Muso kono na bogoti. Ma nyini ngale ke bwa. Ne ka muso ko nyanwa mi mela ora la ne fene ko ne fene ya to yi muso kan mi. Muso ba ndugu da nyega ndala bi. Wallahi. Awa Kulubali. Eso la nega di muso ma. Kulubali. Eso la nega di muso ma. Kulubali. Ne wa galo ne tige. Ide ma te ga ngoni sa. Na di nyala. Bawo na wa ma nyala ni suru gudu na suru ko. Kaka mi yo. Kulubali sigi. Ne baraka wati. Chere la. Che nga fura. Wallahi ka fura kai. Change ma we. Auterge nge. Ay ma terge tugoni. Billahi ne ta do. Ai. Ma wallahi ne te chendo. Kulubali ebe chendo muna e ma fune gebe chendo. Fura kai yere di. Kira aku di fura di. Cari muso be gade. Dia sura fura cari muso be komi. Wallahi ma ingat ya kayak kesebe wallahi. Allah. Non kai. Yere ma ne be jan che ma ne be jan signo ko fala ma. Ai, no muso tere bolo, debe bo. Wa kwa muso fe. Wallahi ma. Ami, idabo ami. Kan be ba den wole.
ko fo ka jɛ. N'a ye den sɔrɔ san nu. N kɔrɔ bolila. Ala. Walahi buwa ha. Tɛrɛ kɛ ni fɔlɔ bɛ ka daminɛ. N'o tɛ nin tɛrɛ ka daminɛ. Wali. Ba ye min kɛ ɲɛgɛn na fɔlɔ. Bilayi. N'o sɔrɔ ka ɲɛgɛn nɔgɔ ko ma kɛ ci kɛ ko aw nɛgɛ da. Fɔlɔ sa. Ji yɛrɛ tɛ n'a ye. Ne bɛ taa ni nin ye. Kulibali ci ne sanni la wallahi n'i y'a kɛ ka ɲɛgɛn da la n b'i faga n tigi ye. Mɔgɔ tɔɔrɔla don. I jɔ fɔlɔ. Walayi ne b'a fɔ tu jɔ bɛ bɔ bɔ kɛ. N tɛ bɔ ta i jɔ fɔlɔ ma tila Kulibali dɔɔni. Jɔ basa tɛ. Kulibali a ma ban. Kulibali ko a ma ban sa. Kulibali ko sa bɔ a ma ban sa. E fo ŋa ɲɛ ne tɛ ɲɛgɛn dɔn. Jangan sa. Bawa ni. Coba. Allah. Tebo maglau, tebo balik maglau. Hah? Maglau. Masak. Desa. Gue mana tak tahu apa dia. Buat. Besar. Bo. Ala cuma ninggalin lah. Est-ce que ne bojurun mati ya? Ha? Kaga sila. Sino mama do gene fo ngara sa ho. Boa. Ako tiɲɛ dun aw bɛ gɛrɛ taga na kɛ ne kan. O bɛ n'a faga kɔnɔboli fura ye. Ne ka taga ko joli? N sɛgɛnna fo ka n bo ban. Ne tɛ ɲini ka na n yɛrɛ bɔ. Aw bɛ dɔ k'a la yan. Aw ma foyi y'a la. Halisa k'olu b'a kɔnɔ. Aw tɛ bɔ n ka ɲɛgɛn kɔnɔ. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.